fara e passé daka kasira dinama Sungalo e kungolo ati dugu wari ko diba fo dugu an dugu dum warata de o ko ni kuma tala sa e ka sama moneto yi i yere ta sita sita ka numéro flani wari ci wari sera Allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Agence Dunia Travers Service ako abi bonyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o bara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya
wulikajɔw bolodalen don walasa aw be se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw be se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw be se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i be se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. El Haj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna. An bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔrɔnɔ Amadou Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye. An bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min ye an ka nin kalifaba in ye min ye an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan Ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma minnu sɔgɔlen don jani na nin waati na aw ma fili fiyewu kibaruya an bɛna o d'aw ma yaasa a bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na an ka jamana ale kɔnɔ ko olu kan arabu n'o ye marokokaw ye olu ka sofɛri dɔw tun minɛna Niger ani Burkina dancɛ la olu sera ka bila kunungo u yɛrɛ nana Bamakɔ yan Kuluba faama sigiyɔrɔ la Président Assimi ale ye u bisimila sɛbɛn min bɔr'o la an na o d'aw tulo kan min ye halisa an ka jamana kɔnɔna kibaruyaw la an b'a yira sa k'a fɔ Premier ministre ale kɔni bɛ taama na hali bi kunun a sera sɔgɔmada joona fɛ Turkimisankaw fɛ yen Irisi jamana kɔnɔna na lajɛ belebeleba min kan ka kɛ yen Ablaye Mayiga kan ka taa jamanakuntigi ale jɔyɔrɔ fa o ko kɛnɛ kan Masina mara la maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila dɛmɛ bɛ ka kɛ olu ye yaasa ka se ka donbolo kɛ u ye u se k'u yɛrɛ ka denbayaw ta cogo min na min ye taji feere ye budɔn kɔnɔ ko kɔni balilen don bi banabakaw fɛ yen waleya in kɛ kun ye sa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na farafinna Senegalikaw fɛ yen yɛlɛmaba minnu kan ka kɛ sɔrɔkota nasira fɛ an bɛna n'an da don la Burkina Faso kan dolati tɛrɛnba ale kurubo karila kunu keba ninnu ka mɔgɔw tun bɛ yen keba e dun kun ma taa nin kɛnɛ in kan nin kun y'i ka kɛnɛ ye dɛ i terikɛ Samuel Eto'o tun bɛ yen cɛ min delila ka dugu caman kapitalu ɲaamiya cɛjan in Adebayɔrɔ a kun bɛ yen Sɔngu fana tun bɛ yen ani Laji Mori ka bɔ Senegal ka fara an yɛrɛ ka Seydou Keita kan u kun ka ca kosɛbɛ u ni président Ibe ye ɲɔgɔn ye kunu min mana bɔ o kɔnɔna na an na tila ka o da o tulo kan keba an b'a yira fana k'a fɔ k'an ka parti politigiw minnu bɛ wuli ka jɔ la k'u ka cili k'u ma jɛn n'a ye n'u ye sɛbɛn don
sigira fɔlɔ kɔnɔna kiri a daminɛna ye jaabi kan ka di utukalo in tile 25 uma sabula kunungo kumaw kɛra maître Muntaka Tall ale bataki ci an ma ko hukumu kɔnɔna na ni an ka kuma la kumabaw ye bi sɔgɔma a y'aw bisimila jani sanfɛ yaasa kibaruya sanumaw a bɛ se ka olu sɔrɔ cogo min na. Keba a bɛ waati damadɔ bɔ maa caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka ko munna min ye lamɛriki jamana ye ale bɛ k'i sɔ gɛrɛ Mali la. Keba diɲɛ kɔnɔna na teri tɛ yen balima tɛ yen sinji tɛ yen maaw b'u ka nafaw olu de nɔfɛ jamanaw ka nafa bɛ sɔrɔ fɛn fɛn na Keba u bɛ wuli ka jɔ kɛ ka se o ko ma yaasa u bɛ se cogo min na ka fɛɛrɛw sigi sen kan. Keba diɲɛ kɔnɔna na bi min ye nansara jamanaw ye u ka wuli ka jɔw n'u ka cɛsiriw o ye san 50 san 100 san 500 nataw la u ka jamanaw bɛna kɛ cogo di. Kanadakaw fɛ dɔgɔkun tɛmɛnen Keba u ye soba dɔw ta u ka kalanso n'u ka karamɔgɔw n'u ka dɔnnifaw n'u ka dɔnkotigiw u bɛɛ lajɛlen ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen ka hakili jagabɔ kɛ sini ma sinikɛnɛ ma Kanada sininama bɛna kɛ cogo di Keba. I b'a dɔn u ye min fɔ a ko machine orobo olu de bɛna baara kɛ maanifin yɛrɛ I jɔyɔrɔ bɛ dɔgɔya kosɛbɛ olu ka kow la. N'an segira ka na Amerikɛnw ka tile filanan nali la anw yɛrɛ fɛ yan Mali kɔnɔ Keba hakili jagabɔ ni baarabaw de kɛra Amerikɛnw fɛ sigika miiriw caman de kun kɛra. Amerikɛnw tun ɲɛna ko n'olu ye cɛncɛnfuga jamanaw bila ko lala ko u na wuli ka taa olu nɔfɛ. Donald Trump ale ye maa min ye a ka nafati min na Keba ti taa o sira fɛ koyi sini ma sinikɛnɛ ma k'a fɔ ko ni n kun y'a dɔn Trump ta t'o ye Trump bɛ min nɔfɛ sɔrɔ bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na u ka nafa bɛ yɔrɔ min na a yɛrɛ nana kun min kan a kun hakilina ye o ye nka a bolo n'a ye cɛncɛnfuga jamanaw fili u kɔ kan u na se ka wuli ka jɔ kɛ ka na u nɔfɛ farafinakaw na u wele k'a fɔ ko ayiwa Amerikɛnw a ye na koyi a ka na an dɛmɛ a k'an bɔ bolo la nka Keba bi Amerikɛnw bɛ labɛn n'a ka segin ka na cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔna na u tɛna hinɛ kama u tɛna makari kama u bɛna u ka nafa o de nɔfɛ. San 2022 kɔnɔna na Keba bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ cɛncɛnfuga jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali Burkina ta donna la terrorisiw fɛ su tun bɛ maaw ye tile t'u ye maanifinw bɛɛ lajɛlen kun degunnen don wa waati kelen na min ye Faransi ka barika ni a n'a kɔladenw caman MINUSMA kɔnɔna na olu tun bɛ anw fɛ yan. Keba a waati miirinaba tun tɛ maaw la kosɛbɛ hakili jagabɔ tun tɛ se ka maa sɔrɔ bɛɛ lajɛlen maaw kun talen don waliya minnu tun bɛ sen na maa caman ma se k'a dɔn nka n'i y'a ye a waati gɔlɛyalen kosɛbɛ Amerikɛnw y'u ka kasa cɛ Keba sabula u ka général dɔ bɛ yen a ko k'u bɛ taa ko nka k'u bɛ segin ka na ko wa k'ala tɛmɛ Amerikɛnw ka kuma ninnu filɛ nin ye Keba u b'a fɔ ka da kɔrɔ kan sabula u kɛlen ka taa pewu min ye Faransi ye ale commencera ka gɛlɛyaw sɔrɔ koyi sabula Ameriki taara n'a ka droniw ye a ka base min bɛ yen n'o ye 201 ye a y'o datugu ka Faransi to a kelenna cɛncɛnfuga jamanaw kan o waliya kɛlen Keba Florence Parly ale wulila joona ka taa Washington ka taa dɛmɛ ɲini sabula min ye Faransi ye n'a k'a bɛ kɛlɛ kɛ n'a k'a bɛ se sɔrɔ a mago bɛ Amerikɛnw ka ɲɛ la koyi u bɛ filɛli kɛ ni fɛn minnu n'o ye kibaruyaw ye k'o d'u ma a mago bɛ min fana na o ye taji ye ni taji t'a bolo a tɛ se ka wuli ka jɔ fosi kɛ wa a mago bɛ min fana na o ye kibaruya jɔnjɔn ye a waati Faransi ale tun ye layidu ta diɲɛ seleke naani jamanaw ye Keba ko ni Ala sɔnna a ma ko G5 Sahel k'u na o sigi k'o kɔgɔ k'o don nka kabi Amerikɛnw y'u kɔ don G5 Sahel firila a disi ka kaki ka taa bin tasuma balawu sitanɛ min ye jamana ninnu ye degun tɛ degun ye o tun b'u kɔnɔna na Keba waati min na Faransi jɔyɔrɔ bɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ o waati kelen Irisi ka taa fara Chine kan Turki
ali teran yɛrɛ olu bɛɛ lajɛlen nanu yɛrɛ sɔrɔ cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔna na koyi bɛɛ nana i ka don cogo la Trump segilen ka na ale tun miiri la k'a fɔ ko min ye ko ɲɛ ni ta tugura jamana ninnu na u na welewelema kɛ ka ɲɛsin ale ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kun sigilen don k'i tulomada ko n'o y'a sɔrɔ wele kan tɛna bɔ Bamako Wagadugu walima Ɲame k'a f'u ɲɛna ko ayiwa ba Trump i tɛna ɲa ma wa anw dɛsɛlen don yan nka sɔrɔdasi minnu bɛ fanga la kɛba u senkɔrɔma donnelen don jamanadenw fɛ u ɲinɛna pewu tubabu jamanaw kɔ wa ma k'a la kojugu ye dɛ u tilara k'a yira k'a fɔ u bɛ se k'u jɔ u kolo la ka baara kɛ ni jamanaw ye jamana minnu kɛlen don k'u faamu k'u taa cogo dɔn k'u ka baara kɛ cogo dɔn kɛbako ni ɲɔgɔnna sɛbɛnnikɛla ni fasirikɛlaw ani minnu bɛ kɔlɔsi kɛ ko kabini farafinna jamanaw ka yɛrɛma hɔrɔnya sigira sen kan waliya min bɛ senna bi Mali Burkina Niger n'o ye IS ye n'a kɛlen don k'i jɔ a kolo la san 3 ye nin ye ko a ɲɔgɔnna famana ka kɛ kabini an ka yɛrɛma hɔrɔnyaw kɛra Modibo Keyitaw Kwame Nkrumah Ahmed Ben Benaw ka taa se min ye jurisi ɲɛrerew ma kiba ninnu bɛɛ lajɛlen ye maa mafalen ye minnu ye kunkolola baaraw kɛ k'u fasa fili k'u jɔ u kolo la nka bɛɛ lajɛlen min ye nanzaraw ye u ye namasafara filiw senkɔrɔ ko yalama min ye General Asimi ye Abdurahmane Chani Ibrahima Traoré k'olu na se ka u jɔ u jɔyɔrɔ la hali bi wa ko yalama ko jan tɛna jɛ u ɲɛ wa u yɛrɛ ka jɛ ko mɔgɔ tɛna fɛn dɔ a la wa ko nka k'u kan k'u hakili t'u yɛrɛ la kiba sabula n'o y'a sɔrɔ Faransi drapeau bɛ ka dɔgɔya bi farafinna kɔnɔna na kosɛbɛ Américains olu kɔni ka fini donnaw bɛ ka dɔgɔya ko nka k'u ma taa dɛ sabula Amérique a y'a ka base 220 a y'o datugu bɛɛ lajɛlen ɲɛna Nizɛrikaw fɛ yen nka kiba dugumaw la Amérique bɛ k'i labɛn ka jan da duguma ka na dɔɔni dɔɔni sabula u nana ye k'a fɔ san 2020 u ka sénateur dɔ ye ɲininkali kɛ ko kun jumɛn na u ka sɔrɔdasiw bɛna sa fu Faransi ka nafa kama ko kuma Faransi yɛrɛ se k'i jɔ a kolo la wa ko kɛrɛfɛ fana k'u ɲɛ tɛ min na n'o bɛ ka nalen o ye k'a fɔ Chine ale ni Russie olu bɛ ka na Trump ɲɛ b'o o de la bi wa min ye jateminɛ minnu ye n'a bɛ k'olu kɛ o tɛ se ka taga ɲɛ sabula u y'u sinsin k'u wasa don min na o ye Faransi ka kɛ olu ka numinɛkala ye bi nka min ye Trump ye ale ka jatew la a nɔfɛmɔgɔw ka jatew la sɔrɔdasi min b'a kelen na n'a bɛ baara kɛ ni jamanadenw ye o ka fisa ni civil sigilen ye fanga la min bɛ Faransi ka yamaruya kɔnɔna na a ka d'a ye cogo min a b'a kɛ ten o de la Mali Burkina Niger o jamana ninnu bi Trump kun min ɲinɛn'u kɔ pewu a ɲinɛna k'a ye sa ko se bɛ ka kɛ u ye sɔrɔdasi ta nasira fɛ u bɛ ka dulu don min ye wulikajɔw la u bɛ se k'u cɛsiri u yɛrɛ ye nka min ye sɛbɛnyɔrɔ ɲɛnama min bɛ u la kɛba o ye Russie ye koyi o ye Iran ye o ye Corée du Nord ye o ye Chine ye ninnu bɛɛ lajɛlen fana bɛɛ n'i ka taabolo bɛɛ n'i ka tabiya nka olu t'a fɔ maa ma kalata kɛ taa kalata labɛn taa nin sigi sen kan Américains ko k'olu bɛ segin ka na koyi olu se ka cɛncɛnfuga jamanaw to yen Faransi do Faransi tɛ o olu yɛrɛ b'u ka wulikajɔw kɛ u b'u ka cɛsiriw kɛ u b'u ka fɛɛrɛw sigi sen kan jamana minnu filɛ nin ye hali n'a ka jan n'olu bɛ bɛn yan u n'o bɛn ɲini sabula olu y'a ye k'a fɔ Faransi sera a dan na bi a sera a dan na sini maa t'a bolo fɛɛrɛ t'a bolo dɔnko tɛ a la a bɛ ka fɛn minnu kɛ su ko ni dugusajɛ cɛ IS dili bɛ ka don ka taa fɛ keba ko o dun ɲuman ye min ye anw fana fɛ yan an k'a faamu k'a fɔ ko min ye Faransi ye min ye Lamɛrikɛnw ye u ye dan ye kow la u bɛ ka na sira min fɛ bi an yɛrɛ ka jateminɛkɛlaw ye min fɔ an ye o ye k'a fɔ u bɛ fɛ ka na don ni dɛmɛ sira ye nka Mali ko a ɲɛ yɛlɛlen don ka nin ko bɛɛ lajɛlen lajɛ ko n'o y'a sɔrɔ nanzara jamanaw ka tubabukanw ka ca démocratie ko kumaw de b'u da a ye taa kalata la a y'aw kɛ tan k'e ko ba Amérique tɛ k'a fɔ jamanadenw ɲɛna ko jama bɛ maa minnu kɔ k'u ka tugu kɔ wa ko min bɛ filɛ sela nin ye o de la tile laban ninnu na min ye Américains ye u ye maa firi ka na Bamako yan kalo kelen kɔnɔna na u ye maa 3 de ci bɛɛ lajɛlen nana ka na kuma Asimi fɛ aw ka fɛlaw ye jumɛn ye aw ka taabolow ye jumɛn ye aw yɛrɛ ka laɲini ye jumɛn ye Asimi k'u ma anw ka taabolo ye 3 ye an ka jamanadenw ka nafa an ka jamana ka nafa n'an bɛ dɔ sɔrɔ min na bonya ni karama kɔnɔ ni maa min t'i da don an ka kow la an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ k'anw bɛ taa o sira fɛ n'o bɔra la a tɔ an ka dayɛlɛlen don diɲɛ maa bɛɛ ye an tɛ maa bɔ maa la an ni maa tɛ kɛlɛ la maa min mana funu ka dimi an kɔrɔ i duuru nɔnɔ an yɛrɛ duuru basi ko ni Américains bɛ sɔn o ma an na baara kɛ nka min ye ka na a ye taa yan fɛ sini
ay boy yan fɛ sini aya kɛta keba ko asimi ko k'ale ti to da fɛ wa aya siti do da fana fɛ l'américain nana kana kimɛli min kɛ keba u b'a fɛ kana ni min ye o ye kana ni jagokɛlaw ye kana ni seko ni dɔnko tigilamaw ye maa minnu bɛ se ka wari ka baara kɛ ni a ye u bɛ na ni olu ye sabula u ɲɛ b'a la bi k'a fɔ sini dili donnen don irisibe labɛn na min ye iranw ye ka taa se tirikiw ma sɔngɔ sugu minnu bɛ olu bolo bi o minɛtɔ olu la amerikanw ninnu ta kɛ sira wɛrɛ ye sira min b'a to u ni mali bɛ se ka bɛn Ablaye Job k'u ma u ye baara min kɛ n'o ye USAID cili ye k'o diyara ale ye kosɛbɛ koyi o diyara mali jamana ye keba sabula mali y'a fɔ kuma caman ko USAID wari bɛ ka kɛ ka bamanciwale ni wale kɛbaw dɛmɛ o daluya caman bɛ yen nka keba farajɛ jamana caman de bɛ an fɛ yan mun bɛ nin baara in kɛ mun ka jugu ni faransi yɛrɛ ta ye siɲɛ 100 jɛkuluw sigilen don an ka jamana kɔnɔ yan baarakɛbolow sigilen don yan ala tɛ dogo u b'a kɛ panparanpan u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw la Job ko anw t'o si de la tuguni n'i bɛna dɛmɛ kɛ mali dɛmɛ bɛ tɛmɛ sira min fɛ o sira kelen ye o dɔnnen don n'i b'a fɛ ka wulikajɔ kɛ o kan ka taa sira min fɛ n'i bɛna sɔrɔ sira fɛ o bɛna sira min fɛ i b'o dɔn wa jamanakuntigi ka kuntilenna 3 in Job fana sigira u ka u ye keba amerikanw labɛnni nka fɛɛrɛ mun b'u bolo u bɛna na sira minnu fɛ anw fana ka kɛlɛkɛcɛw an'anw ka kɛlɛ baara bɛ maa minnu bolo olu fana ko bi keba olu bɛ sira min kan maa tɛna na fara o gun in kan dɛ n'i bɛna mali dɛmɛ i bɛ mali dɛmɛ sira wɛrɛ fɛ mali ni minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo danaya bɛ o la o sinsinnen don nka maaw ko amerikanw sɔmi ka ja keba taabolo ni nabolo ka ca u bolo u bɛ se ko caman na ala k'an don kalo dibi la bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la keba mali gouvernement a ye communiqué kɛ kunu ko ka kɛ ni marokokaw ka chauffeur 4 bilali ye mali gouvernement ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan mali kɔnɔna ni mali kɔkan na min ye mobili bolila 4 ye n'o ye marokokaw ye k'olu k'u minɛna janvier kalo tile 18 san 2025 burkina kɔrɔn ni kɛɲɛka fɛ ka taa min ye burkina ni niger dancɛ la maa ninnu k'u bɛɛ lajɛlen bilara dimanche sufɛ n'o ye utu kalo tile 3 san 2025 kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɛɛ lajɛlen tun bɛ bamanciwale kɛb'an bolo n'a bɛ fɔ ma ko état islamique ale bolofara min bɛ cɛncɛn fo ka jamanaw kan ni o ye Daesh ye ni maa minnu bilalen filɛ nin ye k'o kɛra wuli ka jɔ ni cɛsiri ni bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na mali n'o o ye général de corps d'armée Modibo Kone ka baarakɛyɔrɔ maaw ye n'o ye sécurité d'état ye kɛba maa fi ɲɛna a mɛnna Modibo Kone n'a ka maaw n'u bɛ baara min na n ko a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na halisa u ka dɔ fara cɛsiri kan min ye anw ka service national agence nationale de sécurité d'état ye ale ni marokokaw ka kibaruya ɲini yɔrɔ n'u ka sɛbɛn mara yɔrɔ mun bɛ yen olu de y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ɲinini kɛ maa ninnu minɛ waati fo kana se waati min na u sera ka u yɛrɛ sɔrɔ u ye maa ninnu lakɔlɔsi bataki ale fasirila utu kalo tile 4 san 2025 gouvernement ale ka bataki don taji feere tulubudɔw ni budɔwɛnɛw ni manaw kɔnɔna na banamakaw fɛ yen k'o kɔnnen don o tɛ se ka yamaruya tuguni a kɛkun ye min ye baara in lafiya bɛ se ka na cogo min na o de la sa juma utukalo tile fɔlɔ k'a ɲinina bɛɛ lajɛlen fɛ sa n'o o ye banama commune 9 bɛɛ lajɛlen cercle commune 9 bɛɛ lajɛlen
u ka ɲɛmaw y'a yira sa ko min ye maa si kana sɔn tuguni k'a fɔ k'i bɛ taa taji san minɛnw kɔnɔ a kɛ kun ye dugudenw yɛrɛ ka lafiya ale ni ko minnu bɛ senna bi u bɛ se ka kisi olu ma cogo min na donbolo o kɛra Masina kɔnɔna na guwa 104 ye n'olu bɔra Josokaw fɛ yen Interfleuve kɔnɔna na kalo tile fɔlɔ san 2025 donbolo in a kɔni kɛra balow de don balo mun do sa o ye malo ale kilo 50 ka taa se sɔ kilo 25 dɛbɛn birifini tulu ale ni finiw ni safinɛ ani baarakɛminɛnw ni tobiliminɛnw o bɛɛ lajɛlen ne tara ka d'u ma waleya in jɛkulu min bɛ n'o ye association malienne de survie Sahel ye ale de baara in sigi sen kan yaasa ka se ka ni mɔgɔ ninnu dɛmɛ keba jɛkulu min b'an fɛ yan n'o bɛ maaw tɔgɔ la sɛbɛnw la kɔlɔsili kɛ n'an b'a fɔ a ma ko APDP ale bɛ san kɔnɔ ɲɔgɔn ye belebeleba 2 de kɛ nka kununko ta kun ye ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka kɛ n'u ka utukalo ale baaraw ye o hukumu kɔnɔna na sa min ye APDP ye ale ɲɛmaaba n'o o ye professeur Mahamudu Samaseku ye a y'a yira sa ko ni ye tile 5 baara nin y'o daminɛnen ye sɛbɛn min b'u bolo o ye 1300 ye u kan ka olu fɛsɛfɛsɛ maa minnu bɛ sa ni olu kɔni bɛ baara kɛ ni telefɔniw ye minnu bɛ baara kɛ ni caméra de surveillance ye fɛn minnu bɛ sigi sen kan sa no o bɛ tali kɛ maaw tɔgɔla sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen na o fɛsɛfɛsɛli baara o de bɛna sigi sen kan min ye wulikajɔ in ye a kɛ kun ye sa baara kɛcogo ɲuman bɛ se ka kɛ cogo min na mara ko hukumu kɔnɔna na maaw tɔgɔla sɛbɛnw k'olu la kɔlɔsi Keba Jalo e tun bɛ yen kunun sɔgɔma Dala Makalu ni ale bɛ APDP la a ye min fɔ an ka jɛ k'o lamɛn. An ka ni tile tan lasigili in kɔnɔna la mɔgɔ dɔw ye a ɲini ka yamaruya d'u ma pour que u bɛ se ka kameraw bila u ka so kɔnɔna la olu b'a la dɔw fana ye laɲini kɛ u ka baarakɛyɔrɔw kan u bɛ se ka yamaruya sɔrɔ cogo min na ka recrutement ni u ka kɔntansiw kirikow bɛ mun na k'olu ɲɛnabɔ u bɛ se k'u yamaruya papiye sɔrɔ o la cogo min na o b'a la mɔgɔ dɔw entreprise dɔw bɛ kɛnyɛrɛye dɔw a bɛ 100 ɲɔgɔn na bɔ an taara kunnafoniw d'u ma k'a fɔ u ka na papiye d'u ma pour que u ka na ka yamaruyaw ka d'u ma u ye baara minnu kɛ mɔgɔw ka données personnelles kan donc olu fana ma an jaabi. Donc an bɛ na papiye d'olu ma ka a yiru la mise en demeure ka papiye d'u ma wagati kɔnɔna la pour que u kana ka na u ka yamaruya sɛbɛn ta n'u m'u ta u bɛ ɲangi donc mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ yen olu b'an ka ɲangi dɔw wɛrɛw fana bɛ yen olu b'an ka lamɛn parce que dɔw nan'u plaignent olu kow bɛ yen nɔ donc ɲininkali kan ka tɛmɛ olu kan donc tile tan in na dossier min bɛ yen nɔ a ka ca ni 1000 dossiers. Donc mun kan ka lajɛ tile tan in sigili bɛ bɔ o de ma. N'an bɔra quartier Fleuve la Keba an bɛ taa Kuluba tuguni furancɛla fanga ɲɛma ale ye maa bisimila maa min n'o sugandira n'o ye Eli Prosper Kama Arama ye ale de kan ka bi min ye agence min sigira sen kan n'o kan ka yiriwali sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES jamanaw olu ka baarakɛminɛn dɔ don min ye agence ye sa ale tɔgɔ de yɛlɛmana ka kɛ autorité ye yiriwali jamana 3 ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ Liptako groupement kɔnɔna na Keba min ye maa min kan ka baara kɛ yanni ko bɛɛ ka sigi sen kan n'a fɔ ma ko administrateur provisoire o de ye Eli Prosper Arama ye a sugandilen kɔfɛ juillet kalo tile 11 jamanakuntigiw ka lajɛ senfɛ min ye u ka lajɛ seginna ye ni o kɛra k'a kɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ a welela sa ka na kuntilennaw d'a ma kan ka baara kɛ cogo min na a bɔlen a y'a fɔ kunnafonidilaw ye k'a ni jamanakuntigi ka kumaw ye tali kɛ min kan o ye ladilikanw ye bilasiraliw ale ni waleɲuman dɔn ka ɲɛsin u ma o kɛlen k'ale sugandi k'a bila nin baara in na n'o ye ALG ye yaasa a ka se k'a ka baarabaw kɛ AES jamanaw kɔnɔna na a ko ale ka baara yɛlɛma ye min ye o ye ka yɛlɛmali sigi sen kan yɛlɛmali min na to dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min duguden minnu n'olu degunnen don bi a ko sa ko min ye jamanakuntigi sabaw ye u ye danaya min da ale ka ale jagoyalen don bi ka i cɛsiri yanni ɲɛmaa kura ka sigi ka bɔlɔ don ko ninnu bɛɛ lajɛlen na Eli Prosper Arama a ko fana k'a bɛna na i sinsin maaw kan maa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ baara la jɛkulu in kɔnɔna na n'olu sugandira jamana 3 in fɛ n'o ye maa mafalenw ye yaasa u ka se ka sira kura sigi sen kan
autorité min filɛ nin n'ale fana ye baarakɛminɛn kura ye AES maaw bolo ka kɛ ni dugudenw ka hakɛw ye o bɛ se ka sigi sen kan cogo min o la sa maa ma falen saba olu kan ka ta an'olu kan ka se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ baara hukumu kɔnɔna na ale ni yɛlɛma min ɲininen don jamanakuntigiw fɛ o hukumu kɔnɔna na a kɔni ko k'a hakilila tigɛlen don sabula baara min kalifara la a na se ka i jɔ a jɔyɔrɔ la ko nimisijwasa b'a a la sabula u nana wuli ka jɔ kɛ ka baara kɛ ka taa jamanakuntigiw ka kuntilenna ma dugudenw olu ka laɲini ani baaraba minnu bɛ yen bi n'olu kan ka sigi sen kan yaasa ka se ka nin baarakɛda in yɛrɛ a ka se ka yiriwali baaraw sigi sen kan dugudenw ka lafiya bɛ se ka sɔrɔ min na a ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛna na ɲɛsin min ma kosɛbɛ o ye dugudenw ka haminabaw ye ka kɛ ni lakanako ye gɛlɛya minnu bɛ yen n'o bɛ yiriwali yɛrɛ bali ka se ka fura sɔrɔ olu la ni jamanakuntigiw ka dɛmɛ in ye yaasa baaraba minnu bɛ yen sa n'o bɛna na ni yiriwaliw ye sigida ninnu kɔnɔna na jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛ se cogo min na ka sigi sen kan baara hukumu kɔnɔna na premier ministre ale sera bi nɛgɛ kanɲɛ 6 waati Kirmesi Sankaw fɛ yen a tun bɛ bɛn yan sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ fɔlɔ ma n'o ye 1h du matin ye Awazakaw fɛ yen n'o ye Tirikemisitan ye a selen ye sa an ka lasigiden bɛ Irisila o y'a kunbɛn Tirikemisitan yɛrɛ vice premier ministre o nana ka na kunbɛn fana ani min ɲɛsinnen don ka nafolokow ma premier ministre ka taama in a bɛ taa jamanakuntigi de tɔgɔ la diɲɛsereke naani ka lajɛ sabanan min kan ka sigi jamanaw ye jamana minnu bɛ bi ni olu tɛ kɔgɔjida la o baaraw a bɛ taa o hukumu de kɔnɔna na baara yɛrɛ bɛ daminɛ bi n'o o ye utukalo tile 5 ye Mali a kan ka kuma ta min ye Ablaye Mayiga ye ale kan ka kuma Mali bɛɛ lajɛlen tɔgɔla ye jamanakuntigi ani jamana ɲɛmaa maa 32 olu de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan yaasa ka se ka u ka kɛrɛfɛdɛn k'o ban pewu kɔgɔjiko fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ la k'o sigi sen kelen kan keba min ye Ablaye Diop ye ale fana bɛ Venezuela kaw fɛ yen nin kalo in tile 4 Venezuela faaba la n'o ye Caracas ye a ka kumaw ye tali kɛ min na sa o ye a diɲɔgɔn min bɛ olu fɛ yen n'o ye Julian Pinto ye a n'o ye ɲɔgɔn ye kuma ɲɔgɔnya min bɛ Mali ni Venezuela ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ tali kɛ baaraw kɛcogo la jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ baaraw olu sinsinnen don fɛn minnu kan u ka kumaw ye tali kɛ o la kosɛbɛ bolo nɔ bilara sɛbɛn fana na sɛbɛn min bɛna na to jamana fila in olu bɛ se ka baaraw kɛ cogo min na u ye kunnafoni di kɛ o baara in fana kan min ye Caracaskaw fɛ yen politiki fɛɛrɛ minnu sigilen don sa olu fɛ n'o ye Venezuelakaw ye n'u ni Mali kan ka baara kɛ o hukumu kɔnɔna na u y'u da don o fana na min ye Mali yɛrɛ ye ale bɛ sira minnu kan ni waati na ni o ye AES ko ye o baaraw fana u ye dɔ fɔ o fana na baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana yɛrɛ bɛ se ka yiriwaliw baaraw kɛ cogo min jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye baara minnu tun bɛ yen n'olu kun sunnalen don k'olu lajɛ kalanko ta na sira fɛ min ye kalandenw bɛ se ka taa kalan k'u fɛ yen cogo min na sɛnɛko lakanako ka taa se baloko ma ani kɛnɛyako ni jagoko bɛɛ lajɛlen u da donna nin bɛɛ lajɛlen na ka tila ka sɛbɛnw fa siri min ye tajiko fana ye ani dugujukɔrɔ nafaw u ye kuma kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan Ablaye Diop ka taama senfɛ fana maliden minnu bɛ yen a n'olu ye ɲɔgɔn ye ani AES taw ka hakilina falen kɛ jamanakuntigiw tɔgɔ la a y'a yir'u la sa u bɛ jamana minnu kɔnɔ u k'u jija kosɛbɛ ka olu fana sariyaw bato yaasa sigi o bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na Ablaye Diop ale bɛ Venezuelakaw fɛ yen sabula u y'a wele yaasa min ye bolodiɲɔgɔnma bɛ Mali ni Venezuela kɛ a ka se ka kurakuraya baaraw ka sigi sen kelen kan taali in fana senfɛ min ye Venezuelakaw ka maa mafalenba in ye n'o ye Simon Boulevard ye a taara yiri feere da o kɔni su donnen no yɔrɔ min na sa n'o ye Muzole ye yani ani ɲɛmaa ninnu bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn ye keba an bɛ taa Burkina Faso kaw fɛ yen Capitaine Ibrahim Traoré kunun ko min ye farafinna ŋanaminɛŋanakɔrɔw ye a n'olu ye ɲɔgɔn masala baara in kɛra u ka kuluba faama sigiyɔrɔ olu fana ka faama sigiyɔrɔ ye kuluba ye koyi awɔ a kana k'i na ko n ka bɛ yan d'a ma dɛ Ibrahim Traoré sɔgɔmada fɛ a ye nin dulatila ninnu bɛɛ lajɛlen bisimila u ka kuluba faama sigiyɔrɔ la min ye maa ninnu minnu filɛ nin n'o ye dulatila kɔrɔba ninnu ye u ka kumatigi o tun ye Samuel Eto'o ye a ko a bɛ fɛ ka min fɔ o ye ka Burkina fo sabula u bɔr'u fɛ yen u nan'u fɛ yen min ye fasoden ɲumanya ye ale ni baaraden ɲumanya ni bolodiɲɔgɔnma ɲumanya farafinnakaw ni ɲɔgɔn cɛ ko nin bɛ tali kɛ o la Samuel Eto'o ko min ye olu ye olu min ye farafinna dalontalabarakɔrɔw ye ka bɔ farafinna fan bɛɛ lajɛlen na nin ye nisɔndiyaba de ye u bolo min ye jamanakuntigi n'o fana ye denmisɛnnin ye o k'olu bisimila farafinna bɛ se cogo min na ka ninkura sɔrɔ olu ta kɛ kun y'o ye Samuel Eto'o ko fana
ko fasoden ɲuman ɲa baara ɲuman ɲa ale ni wulikajɔ min bɛ ka kɛ Ibrahim bolo bi a kan ka kɛ misali ye farafina denmisɛnnin bɛɛ bolo. O de la olu nana Burkina kana min ye u ka ndulati kɛnɛba in ale dayɛlɛli la a ko fana k'a b'a dɔn k'a fɔ ko min ye maa minnu nana nin sen na n'u siɲɛ fɔlɔ don nin tɛna k'u siɲɛ laban ye u na segin ka na Burkina tuguni ka na yaasa ka se ka senkɔrɔma dondoli kɛ farikolo ɲɛnajɛ ni denmisɛnninw ka misali ɲuman d'u ma wulikajɔ ni cɛsiri u bɛ se ka farafina lawuliya cogo min na olu bɛ se ka baara minnu kɛ farafina kɔnɔna na ka farafina lataa ɲɛ k'olu ka miirina tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ. Fɛn fɛn bɛ yen n'u bɛ farafina taa ɲɛ k'an ka farafinya segin an ma k'u nakun ye o ye ale ka kuma fɔ kun ye o ye maaw k'o faamuya sabula denmisɛnninw b'olu caman ta misali la keba taama in kɛnɛ kan El Hadji Diouf ka bɔ Senegal min ye Seydou Keita ka bɔ Mali la Emmanuel Adebayor DJ Okocha olu y'a la kunbababaw ye ka fara ale yɛrɛ Samuel Eto'o kan olu fana tun bɛ kɛnɛ in kan ye kunun ko u ka ndolati kɛnɛba kura in n'a kurakurayara n'o ye stade 4 août ye ale dayɛlɛli baaraw fana kɛra keba an ka taa ye u ka télévision soba ye min sɔrɔ n'o ye Burkina télévision soba ye kunun ko dayɛlɛli kan an ka jɛ k'o yira maaw la a bɛ nanzarakan na. Vous recherchiez quelqu'un dans la ville de Ouagadougou ce soir? La probabilité pour que vous le retrouviez au stade du 4 août était très élevée. Pour sa réouverture, paré de ses plus beaux atouts, le mythique stade du 4 août était comble. Et si vous avez fait le déplacement, vous en avez sûrement eu pour votre peine. Un spectacle grandeur nature, un régal pour les yeux et les oreilles. Une mobilisation qui doit beaucoup au travail acharné des l'UNSE à pied d'œuvre avant même le soleil. Déjà le matin, la mobilisation a commencé par un cross populaire. Après, on a fait une caravane autour de la ville pour en tout cas sonner la mobilisation. C'est ça qui a donné ce fruit comme ça. Plus que tout, cet après-midi, le stade du 4 août était un lieu de rencontre, de fête et de rappel historique. 27 ans après, c'est toujours l'une des meilleures chansons sportives du Burkina. Donc pour moi, c'est un grand plaisir. Nous sommes là, nous sommes vivants. Et avec le président Ibrahim Traoré, il a pu renaître le stade du 4 août dans sa cendre. C'est magnifique. Plus de 2 décennies pour l'icône de la musique Adama Dramé, un peu moins pour la légende Samuel Eto'o, dont la dernière sortie sur la pelouse du 4 août remonte à 2012. C'est un réel plaisir de jouer dans un si beau stade en Afrique. C'est juste incroyable. Le développement que nous sommes en train de voir dans notre continent, qui est en train de se passer sous nos yeux. Je dis déjà merci à tout le peuple burkinabé pour l'accueil. Des souvenirs, mais aussi de la reconnaissance. La reconnaissance est la mémoire du cœur, disait l'écrivain poète Christian Andersen. Ce soir, les Burkinabés sont donc reconnaissants pour le travail abattu, mais également pour tout ce beau monde qui a fait le déplacement du Burkina pour cette célébration. Les gens pensent que le Burkina est un pays où on vit sous les arbres, il y a la guerre partout, on n'arrive pas à abattre nos occupations. C'est dans le sens où on a fait venir des célébrités du football mondial pour voir qu'au Burkina Faso il y a la vie. Nos frères, nos légendes qui sont venus nous soutenir, on les remercie, on est reconnaissants et profiter de l'occasion pour saluer son Excellence le capitaine Ibrahim Traoré pour sa vision et pour un Burkina meilleur et un Burkina prospère et que la paix revienne au Burkina. Si vous n'étiez pas au stade ce soir, vous aurez beaucoup d'autres occasions de découvrir son nouveau visage. Dès le 9 septembre, le 11 national renoue avec ses installations et son 12e homme à l'occasion du match Burkina-Égypte, comptant pour les éliminatoires de la Coupe du Monde 2026. So, le 4 août is back. Keba an bɛ taa wɔlɔfɔw fɛ yen min ye wɔlɔfɔw ka sɔrɔ k'o sigi sen kan jamanadenw bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min ni o y'u ka sɔrɔ yɛrɛ baara kɛcogo ye premier ministre Ousmane Sonko ale ye i da don o kuma na k'o fɛsɛfɛsɛ bɛɛ lajɛlen ye kɔlɔsilikɛlaw ni jateminɛlikɛlaw ye min fɔ ko faransikaw ka baarakɛjɛkuluba min bɛ yen n'o ye Erameti ye ko yalama ko o wuli waati ma se sa wa sabula min ye yɛrɛ kalata waati la layidu min ni Ousmane Sonko ni Ousmane Diomaye Faye y'o ta maaw ye keba
o ye k'a fɔ de sa ko n'u sera fanga kɔnɔna u bɛna na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen ka kɔntara minnu bɛ yen ni bɛnkan minnu bɛ Senegali baarakɛdaw ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ko k'a lakurakuraya Senegali bɛ se ka nafa sɔrɔ a ko la cogo min ye Senegali yɛrɛ ka nafa Senegali bɛ se ka fɛn sɔrɔ min na k'u bɛ taa o sira fɛ o de y'u ka laɲini ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ min ye Basiru Jomayi Jakar Faye a laɲini san cɛ a n'a ka premier ministre kuma min b'u da o ye lakurakurayali ye ka kow sigi sen kelen kan ka jɛya ka baara kɛ n'o ye hukumu kɔnɔna na maa dɔw y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni bɛ ka yɛlɛma minnu ɲini k'u bɛ ka senna sumaya a ko fɛ keba min ye ɲɛmaw ye u dun b'u sɔn sabula u ye laɲini min fɔ u bɛ ka baara kɛ sabula min ye jamanadenw ye olu fana ka laɲini don kɔntarafali kuma tɛ pétrole ko ta ni gaz ko ta na sira fɛ o kɔni y'a ka jaabiw di ka ban min ye baara kɛcogo fana ye n'i y'a ko taabolo lajɛ i b'a ye k'a fɔ maaw ɲɛ jɔlen don min na n'o ye erameti ye n'o ye faransikaw ta ye keba o de bɛ ka senna sumaya dugudenw bɛ ka ɲininkali kɛ o de la kosɛbɛ waati laban ninnu na maa caman bɔra ka jalakiliw ta ka ɲɛsin erameti ma koyi sabula ko a bɛ senegalikaw fɛ yen musaka ni sɔrɔ min bɛ k'a la u tɛ foyi ye u ɲɛ na min ye baara min bɛ kɛ erameti in fɛ n'o ye faransikaw ta ye a bɛɛ lajɛlen nafa bɛ taa faransi ale wagande kɔnɔ wɔlɔfɔw ta ye a la dimi u ta ye a la ŋaniya u ta ye a la laminɛ ye sabula min ye baara in ye a bɛ ka min da sigida yɛrɛ kan o ka jugu kosɛbɛ min ka jugu yɛrɛ ka tɛmɛ hali Senegali ale sɔrɔ ko kan min ye ko in ye k'a man ka kɛ i n'a fɔ ko ye min bilalen don kɛrɛfɛ ten sabula waleya ɲɔgɔnna a tun bɛ ka kɛ Gabɔnkaw fɛ yen Gabɔn yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko ale kɔni bolo bɔra Karawo fɛ a ko in na kosɛbɛ min ye PDG kura min bɛ yen n'o sigira Gabɔnkaw fɛ yen o jagoyara de ko in fo ani fanga tigilamaw ka gɛrɛ ɲɔgɔn na yaasa Gabɔn ka hakɛw bɛ se ka dafa ko in kɔnɔna na cogo min na jɛkulu in fɛ wulikajɔ minnu bɛ senna bi ani jalakili minnu bɛ senna bi n'o o bɛ ka ta ka ɲɛsin Senegalikaw ma k'a fɔ ko Faransika nin baarakɛyɔrɔba in n'o ye erameti ye ko gouvernement k'a k'i teliya a ko fɛ sabula kɔlɔlɔ ka bon maa caman n'u y'a yira sa k'a fɔ ko utukalo tile fɔlɔ Usmane Sonko ale ka bɔli sen fɛ fɛɛrɛ ni dabali minnu b'a bolo sɔrɔ ko ta na sira fɛ ani adamadenya tɔbɔtɔli ko ta na sira fɛ k'a kɔni ye a yira sa k'a fɔ ko falen min bɛna don falen min bɛna don o bɛna to maa minnu tun bɛ yen n'olu tun bɛ kɔntarabaw la Senegalikaw kɔnɔna na kɔrɔlenw olu na kurakuraya n ye baara in ye Senegali u sigilen don k'u lajɛ ɲɛmaaw k'u kɔni b'a fɛ ka yɛlɛma minnu kɛ kɔntara ko ni baara ninnu ko ninnu hukumu kɔnɔna na dugudenw bolo u man k'u ɲɛ pan fiyewu eramati in kunna koyi sabula ale kɛlen don ka min da Senegali ka bi suko ni dugusajɛ cɛ a darawuli barika ka bon kosɛbɛ o de la sa jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenw wulilen don bi k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Senegalikaw ye u yɛrɛ tɛna jɛn ni nin ko in ye tuguni Usmane Sonko n'a ka tɔw u ka wulikajɔ kɛ dugudenw fana u taara maa mafalenw ɲini maa minnu bɛ se k'u dɛmɛ ko in kɔlɔlɔ ale kow bɛɛ lajɛlen na min ye waati ye k'o tɛna na labɔli kɛ wa min ye dugudenw ye olu b'a fɛ Senegali a ka nafa sɔrɔ fɛn ninnu na baara mun bɛna n'a to min ye dugudenw masinba minnu talen don ninnu bolo wulikajɔ minnu kɛlen don u bolo u bɛ se ka jɔ cogo min na sabula u ka dugu bɛ ka halaki suko ni dugusajɛ cɛ min ye erameti yɛrɛ ye nafa jumɛn bɛ a la a bɛ mun ye jamanadenw ye sanubɔ yɔrɔ min don bi keba k'a tɔnɔ o kɔni o tɛ foyi ye Senegali kan sabula kɔntara min b'u bolo u b'a kɛ u sago ye cogo min baarakɛlaw tacogo bɛ cogo min wulikajɔ minnu bɛ k'a kɔnɔna na sɔrɔ tacogo ni sanu feere cogo k'a bɛɛ lajɛlen bɛ degun min na se Senegali ma o de la k'u b'a ɲini u ka premier ministre fɛ a k'a jija a da ka don nin kuma in na a ka nin ko in fɔ maaw k'u ta n'u bila dɔn joona sabula jamanadenw ko u ye danaya d'u ka fɛn minnu kama emirati ale y'a la belebeleba ye. N'an bɔra wɔlɔfɔw fɛ yen Keba an bɛ segin ka na Bamakɔ yan Maître Muntaka Tall ale ye bataki ci an ma ko nin y'u ka bataki ale sabanan ye ka kɛɲɛ ni baara mun bɛ sen na ni olu y'o wulikajɔ kɛ parti politique minnu cira an ka jamana kɔnɔ olu bɛ se ka ban cogo min na
min ye baara in ye sa a ko k'u ye laɲini minnu kɛ ko ka ɲɛsi CNT maa 2 ma ani kiiri bunakun ka baara minnu kɛra ko o de kɔmasegi baaraw filɛ nin ye ka o kibaruya di an ma a ko ka kɛ ni u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ye dugudenw bɛ se ka kibaruya ɲuman sɔrɔ cogo min na baara min bɛ sen na kiiri bankun kan nin ko ninnu kan min ye sariya sɔsɔ min bɛ sariya bɛ se ka labato cogo min Mali kɔnɔ k'u ka baara bɛ tali ko la Maître Muntaka Tall ko sa k'u ka procédure min bɛ yen n'o bɛ Bamako tribunalu ɲɛkɔrɔla la nin kalo in tile 4 ko o kɔni kiiri kɛra koyi tribunal de grande instance n'o ye commune 1 tribunal ye Bamako kɔnɔna na ko audience k'a donna kuma bakurubaw la olu ka laɲini ye min ye sariya sɛbɛn minnu tara ka tɔnw ci Mali kɔnɔna na n'o ye parti politique tɔnw ye ko olu ma jɛn ni o ye o la sa daliya minnu b'u bolo u y'a yira sa k'a bɛ dansigi kosɛbɛ min ye fara ɲɔgɔn kan la a bɛ dansigi kɛ maaw ka tɔn sigili la wa a bɛ dansigi kɛ maaw ka kuma na min ye sariya minnu sigilen don parti politique la a dun b'u yamaruyali a bɛ sariya sunba min sigilen don sen kan juillet kalo tile 22 san 2023 ko a b'o kɔnɔna na min ye sɔrɔdonbaw ye olu kɔni ye kuma ta u ka daliya mun b'u bolo sa ka kɛ ni sariya sunba in ye n'o ye juillet kalo tile 22 sariya sunba kura in ye san 2023 ka taa se farafinna ka kelenya tɔnba jo sariya sɛbɛnw ma fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigilen don n'o bɛ se ka kɛ walima ko minnu ɲɔgɔnna delila ka kɛ sariyatigɛlaw fɛ ale ni cour constitutionnelle fɛ k'u ka sɔrɔdonbaw y'u sinsin o kan min ye baara in ye keba a kuma k'a martaba bonyana kosɛbɛ sabula gouvernement fana ka maaw tun bɛ yen k'u jɔ u jɔyɔrɔ la yaasa ka se ka fɔ daliya min y'a to n'u ye parti politique ci olu fana y'u ka daliya bɔ k'a bin Maître Muntaka Tall ka bataki kɔnɔna na a ko ni ala sɔnna ma min ye plaidoiries kɔfɛ n'o ye sɔrɔdonbaw ka kumaw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko kiiri min kɛra kunungo sigida fɔlɔ kɔnɔna na ko a jaabi bɛna na d'u ma utukalo tile 25 a ko k'u ka kiiri wɛrɛ bɛ yen o bɛ tribunal de grande instance commune 6 fana kɔnɔna na ko fana o baaraw kan ka kɛ dɔgɔkun nata ye n'o ye tarata nata ye o tile 26 k'o kan ka kɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sigida minnu bɛ yen ni olu tribunalu ma sɔn olu ka welewele jaabili ma n'o ye sigida 3nan sigida 4nan ni sigida 5nan n'olu ko u tɛ se k'u ka wele baara in kɛ k'u ka taa n'a ye fan wɛrɛ fɛ k'u taara n'olu ka ko ye Bamako cour d'appel kɔnɔna na wa cour d'appel fana na ale section administrative ma da o ma min ye cour suprême fana ye u wulila ka se yen fana section administrative ka taa n'u ka laɲini ye yen ka taa da olu fana ɲɛkɔrɔ u y'a yira sa ko cour suprême keba k'u ye sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen di o ma ka kɛ ni sariya minnu ni ko minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan yaasa ka se k'a fɔ gouvernement a k'a ka jaabi di k'u bɛ ka o jaabi de kɔnɔ ka bɔ gouvernement yɔrɔ yaasa ka se ka wulikajɔ kɛ o la k'u ka laɲini sabanan ye min ye o ye k'a fɔ procédure dɔ n'o o ye laɲini dɔ ye u y'o don kɛrɛnkɛrɛnnen la cybercriminalité ale yɔrɔ fana na keba o plainte bɛ tali kɛ mun ni mun na sa o ye plainte ye min ɲɛsinnen don Bitɔn Mamari Kulubali ma Mulayi Keyita k'olu bɛɛ lajɛlen ye CNT maaw ye ko nka ko halisa ko in tɛ ka taa olu sago la wa min ye olu bɛ ka min ɲini k'o tɛ ka sɔrɔ keba Maître Muntaka Tall de y'a sɛbɛn dɛ a ko nin ko bɛ ka sumaya ko k'a sɔrɔ ko mara ta n'o ye premier ministre kɔrɔ ye ko teliyara a nɔgɔnin fɛ Maître Muntaka Tall a ko sa ko min ye sariya kɔni ye olu b'a ɲini sariya k'a ka baara kɛ sariya ko ta na sira fɛ fɛn wɛrɛ kana ɲagami a la min ye danaya min bɛ cybercriminalité kan a k'a jija o ka sinsin ko nka ko min ye ko sumayali ye tancogo la ta tɛ ka mɛnɛ si tɛ ka bɔ ko olu yɛrɛ y'a ye k'a fɔ sa ko u bɛna na min ye taabolo in ye n'o ye procédure in ye k'u bɛna na a lajɛ a ka se ka taa ɲɛ sɔrɔ yaasa min ye ni maa kofɔlen ninnu ye u bɛ se ka lamɛn cogo min na sariya min b'an ka jamana kɔnɔ o labatoli hukumu kɔnɔna na Maître Muntaka Tall ko maa si kana to sariya ale ka tɔɲɔgɔn a ko k'a ka kuma kuncɛ la sa a bɛ min fɔ ko min ye ko minnu bɛ ka kɛ bi hali n'o y'a sɔrɔ maa dɔ bɛ ka majɛ ɲini ka ɲɛsin baara in ma avocat minnu bɛ yen n'olu bɛ ka nin baara ninnu kɛ n'o ye kɔkɔrɔmadonninw ye k'u bɛ k'a kɛ jamana ka hakɛ de kɔnɔna na wa fana ko u b'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ k'olu kɔni wulilen don k'u jɔ k'u cɛsiri yaasa min ye sariya a bɛ se ka bato nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na cogo min na min ye Mali ye a ka se ka sariya ɲuman sɔrɔ avocat jɛkulu minnu faralen don ɲɔgɔn kan parti politique kɔrɔw tɔgɔ la keba olu ka sɔrɔdonbagaw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan maa min ye bataki caman o tɔgɔ la o ye Maître Muntaka Tall ye sɛbɛn a bɔra ale yɔrɔ min y'a bayɛlɛmali o ye anw ye sɔgɔmada nata an b'o jɔ yan k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn sanji m'i gosi bi dɛ an tɛ jaba fana fo
flamuso kelen min ka nɔnɔ falen no san kalo 12 an b'a fo k'a siribe salakaw abulu ka sigi la ka sori kɛmɛso fo badabada sori maaw ka sori ni ala ka sori k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn bayiba mairie di district kɔnɔna na kɛba an tɛ ɲinɛ a fana kɔ amadu gasama k'a fɔ musa togola k'ale fana fo États-Unis kaw fɛ yen maliyɛn minnu bɛ kɔ kan ka taa se Ibrahima Sako ma Dakar kaw fɛ yen kɛba an b'u bɛɛ lajɛlen fo Bako n'a ka maaw suguba kɔnɔna na n'o ye Jakuma ye k'an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn CMSS directeur n'o o ye Isaka Kɔnɛ ye k'an b'a fana fo ka CMSS baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo n'ala sɔnna ma forum b'u bolo kɛba alamisa don an na ye o fana kɛnɛ kan k'o da maaw tulo kan bi sɔgɔmada in na ta an b'o jɔ yan ka dugawu kɛ sa ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sɔrɔ ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen a k'an bɛɛ waati wɛrɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45